M5 RFP, Mouvement du 5 juin, o wulikajɔ kɔfɛ, an nana se utukalo tile 18 ma. Fɛn min ye président min tun bɛ an kunna, Ala ka hinɛ n'ale, Bubakar Keyita, fanga minɛ la CNSP. O CNSP ni colonel duuru tun bɛ u ɲɛma: colonel Assimi Goïta, colonel Malick Diaw, colonel Sadio Kamara, colonel Modibo Kone ani colonel Ismaël Wade. Olu ye fanga ta. Wulikajɔ cayara, kuma cayara ko sɔrɔdasi min ma ɲi Mali ɲɛmɔgɔya la, sɔrɔdasi tɛ se ka kɛ Mali président ye. O waati, anw n'a fɔ dɛ, an ko ko sɔrɔdasi ye jamana caman président ye. O nka o waati, kuma cayara ko fo ka civil dɔ sigi. O Bah N'Daw sigira walasa sɔrɔdasiw bolo kana bɔ a la. Fɛn min poste vice président, o sigira k'o kalifa Assimi Goïta la, ko jamana lakana ko u ka di ale. Assimi sigira, Bah N'Daw sigi. O sigi kɔni kɔnɔna la, bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko jamana tun kan ka sira min ta, a ma o sira ta, sabula jamanadenw mago tun tilenna fan min na, a ma se ka sidɔn, o ma se ka sara. Surtout fɛn min ye o sira kɔni, o ma se ka ta o waati. O kɛra sababu ye ni waati b'a la, janvier 2021, Yɛrɛwolo y'a kanu k'a bɛ bɔ ko ka manifester Faransi contre la. O bɔlen, o balila. Ni waati b'a la, 15 janvier, fɛn min CNT yɛrɛ, ale ye bataki kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ a b'a la France, minnu bɛ k'a fɔ Faransi ka taa, ko hali n'a sɔrɔ n'a mɔgɔ dɔ bɛ CNT kɔnɔna la, ko u tɛ ka kuma ni CNT tɔgɔ ye, minnu bɛ k'a fɔ a b'olu de engagé wa, ka tila ka fɛn caman fɔ k'o ɲini olu. Le 20 janvier, a fɔra ko ka bɔli kɛ, gazi tu ni fɛn caman bɔra labanna min na, an yɛrɛ ban a b'o tuba kɔfɛ. Bɔli caman kɛra, ko caman wɛrɛ kɛra, fo ka taa se don min na Bah N'Daw ni ani sɔrɔdasiw ma ɲɛ a la, ni Bah N'Daw ye a ka gouvernement kura bɔ ka Taliwan k'o reconduit, ka ministre fila bɛ yen k'olu bɔ u jɔyɔrɔ la. O waati a y'a sɔrɔ sécurité, o tun bɛ colonel Modibo Kone bolo, défense, o tun bɛ Sadio Kamara bolo. A y'olu fila bɔ a la. Ɔ o labanna min na, bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. O bɔlen kɔ a la, fɛn min ye kunpiyenna fan minnu bɛ yen nɔ, ani sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, bɛnbaliya tun bɛ fɛn caman na. Jamana tun tɛ ka kɛ jamanadenw sago ye. O kɛra sababu ye Bah N'Daw ale bɔra. Ɔ Bah N'Daw minɛna. Fɛn min Assimi, ale nana président la. Assimi nalen président la, poste de vice président, o bɔra yen. Sadio nana défense la nɔ la. Dawud, ale taara sécurité la. Fɛn min colonel Modibo Kone, ale nana sécurité d'État la. Ɔ o fa tali, o kɛra sababu ye ka an ni jamana caman bɛ yen nɔ ka gɛlɛya don an ni u ni ɲɔgɔn cɛ, sabula ni waati b'a la, Bah N'Daw ka kalo 3 fɔlɔ la, fɛn min ye Faransi a président ye, Emmanuel Macron, a ye laseli dɔ kɛ. A ko kalo 3 ou kalo 6, ma fili, a ko ko nin transition sera ka min kɛ o waati kunkurunin kɔnɔna la, ko IBK ma se k'a kɛ san 7 kɔnɔ. Depuis o yɔrɔ, mɔgɔw sigara Faransi ko la ani transition ni ɲɔgɔn cɛ ko la, ka na bunti kow tɛmɛ ka fɛn caman. Ɔ Bah N'Daw kɔni bɔlen ye, ni Assimi nana président la, i Sadio bilala nɔ la, ka Modibo Kone bila a taga sécurité d'État la. O CEDEAO wulila ko a tɛ bɛn, Faransi fana wulila ko a tɛ bɛn, sabula transition kun fɔlɔ tun bɛ ka taa Faransi jimisa. Ɔ Faransi ye kuma caman fɔ, n'o fɔ aw ye n'o mɛnna Emmanuel Macron, ni o ye Faransi président ye, a y'a fɔ a ka laseli dɔ fɛ k'ale CEDEAO président exercice, k'ale wele k'a fɔ ye ko ko min filɛ nin ka daminɛ Mali la, k'a tɛ bɛn, k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa k'ale sɔrɔdasi ninnu bɔ fanga la. O tɛmɛnen kɔfɛ, décembre kalo tile 7, a ka minisiri fana bɔra ko ni Mali m'a to CEDEAO ta la, sɔrɔdasi ninnu tɛ taa dɔ bɔ yen. Ni Mali m'a to CEDEAO ta la, an ka to CEDEAO kɔ, ko embargo bɛ da. Ɔ an kɔni ma sɔn ma. Histoire continue na ka taga ka sɛbɛn. Ɔ an na se fo janvier ma, janvier min ni décembre kɔnɔna la, ni baba caman kɛra, CEDEAO ye lasigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali. O lasigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye kari ka bɛn janvier kalo tile 9 ma. CEDEAO nana ye ɲangili dɔw, ɲangili min ni a ka farin kosɛbɛ, ɲangili min embargo total. O embargo kɔnɔna la, frontière datugura, an ka compte gelé la, ka tila ka UEMOA fana bila an na tuguni ko an ka segin ka na olu ta ma, sɔrɔdasiw ka bɔ fanga la, civil ka sigi, walima transition a ka kuntala ka surun. O kɛlen, jamanadenw ko nin sera, an tɛ se ka sɔn CEDEAO ta, sabula jamanadenw hakili tun b'a la Sékou Touré ko, président Sékou Touré, Guinée président kɔrɔ, a ko waati o waati ni aw ka ɲɛmɔgɔ ninnu ni tubabu ninnu bɛ kɛlɛ la, a y'a bila a kunna aw ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ fɛ ka min kɛ, aw ka hɛrɛ b'a o waati o waati n'a ye k'a fɔ k'a bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ka di, a y'a bila a kunna k'a fɔ k'a bɛ ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ ka min kɛ, tɔw de ka hɛrɛ b'a la, ka hɛrɛ. O embargo kun bɔra dimanche ka bɛn janvier kalo tile 9 ma. O embargo annoncé, jamanadenw wulila fan bɛɛ lajɛlen, bɛɛ y'i labɛn k'a fɔ ko ko dɔ kɔni na kɛ wa, bɛɛ y'i labɛn k'a fɔ ko sen ta n'a ma ɲɛ 2012 y'an baga ni embargo ye, n'an bɛnna jan kɔnɔna la ka élection kota kɛ, ka tila ka na laban coup d'état wɛrɛ la, ko ɲinan ta, an tɛna sɔn a ma wa, an tɛna segin an kɔ. Jamanaden bɛɛ wulila fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ, gɛlɛnw na, baarakɛyɔrɔw la, bureau kɔnɔna la, sugu kɔnɔna la, bɛɛ kɔni ko ko jamana kan ka fɛn dɔ kɛ wa, bɛɛ y'i labɛn fana k'a bɛna fɛn dɔ kɛ. O la, bɛɛ tora i ka sigiyɔrɔ la k'i ka miirinaw. Min bɛ fɛ ka miirina min ta i ka sigiyɔrɔ la, k'o ta. Min bɛ labɛn min kɛ i ka sigiyɔrɔ la, k'o a bɛ hakɛ to ɲɔgɔn la. N bɛna kuma parti minnu kan, o ye n yɛrɛ participer la parti minnu na, wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ, ni a daminɛna sigilen ɲɛna ka laban sigilen la, nin diyagoyalen ninnu bɛ kuma o de kan. Sabula jɛkulu tɔw kɔnɔ, olu ka réunion tun tɛ kɛ dɛ. Donc kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n bɛna min fɔ ko an dɔrɔn de wulikajɔ kɛ ko a waati ko jɛkulu tɔw ma fɛ. Sabula mun tɛ jɛkulu tɔw ka réunion kɛyɔrɔ la o waati o la, a bɛ se ka kɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen tun bɛ réunion na a waati kelen. Ɔ, o sufɛla min ka bɛn 9 janvier ma 2022, o y'a sɔrɔ san o san depuis 2020, Yɛrɛwolo de su laadaba anw tun kɛlen don ka kɛ laada. Janvier kalo o janvier kalo, an bɛ bɔ walasa ka mɔgɔw hakili jigin janvier kalo tile 10, san 1957, fɛn min ye Faransi u ye loi dɔ ta, n'o ye ko CLSC, k'a fɔ ko cɛncɛnfuga jamanaw ka kɛ k'u sago ye. Donc anw bɛ bɔ ka mɔgɔw hakili jigin o la. An ka manifestation ba k'o la 20 et 10 janvier 2020. Wa o fana kɔnɔna la, an bɛ bɔ fana fɛn min ye Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ yan, MINUSMA minnu bɛ yan, ani ka an bɔ Faransi sagoya la k'an yɛlɛma hɔrɔnya segin an ma, an bɛ bɔ k'o baara. Donc o y'a sɔrɔ an yɛrɛ tun ka miiri 10 janvier an bɛna mun kɛ, parce que 2021 an y'o kɛ 20 janvier. Donc an bɛna miiri janvier kalo kɔnɔna la ɲinan, an bɛna mun de kɛ? O y'a sɔrɔ o miirinaw nana ni a ye ko an ka taga Kɔna, comme Kɔna de ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min ni Faransi ka intervention kɛra yen nɔ 2013. Donc an ko ko an ka taga Kɔna walasa ka taa Faransi kɔda fiɲɛ na ye, k'a yira ko Faransi intervention min kɛ, ko a kɛra sababu ye ni Mali finitigilakaw de tun bɛ ɲɛfɛ, a kɛra sababu ye ka histoire ladon. Wa ka tila ka taa bɛɛ kɛnɛ kan fana k'a fɔ ko Faransi intervention min kɛ, a nana a yɛrɛ de ka mɔgɔw kɛlɛ. Donc an ma a taga Kɔna ka taga janvier sortie ba 2022 kɔnɔna la ka taga. Donc fɛn min délégation fanba ye, fan fɔlɔ olu bɔra, olu y'u kunda Kɔna. O délégation kɔnɔ, o ɲɛmɔgɔ bɛ yen, honorable Musa Jara. Donc anw tun bɛ yan le lendemain, n'o ye 10 ye, mɔgɔ caman tun bɛ yen, olu tun bɛna voyager ka taa fa Kɔnakaw. Donc an tora o cogo la. Sanction nalen le 9, le 10, a ye ɲɔgɔn wele vers 13 heures. An ka commandant chef, n'o ye bɛn ye, a ye weleli kɛ a ko m'an bɛ min, o bɛ baarakɛyɔrɔ la. Bon, k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Fune Wadidita bureau la. Wala Mɔgɔlijɔ Fune Kulubali, k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka bureau la. A y'a sɔrɔ Fune ye ministre promotion de la femme na. K'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Fune ka bureau la pour que embargo min nana, an bɛ se ka fɛn dɔ décider, an b'a. Bon, an taara, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Bɛn, ne, Basalo, Fune ani mɔgɔ wɛrɛ tun bɛ yen, hakili t'a tigi tɔgɔ la. An ye tile fana dun. Tile fana dunnen kɔfɛ, an ye réunion kɛ. An ko ko an bɛ se ka mun kɛ, komi an kɔni bɛɛ b'a dɔn an bɛ boli ni fɛnw de kɛ. D'accord, an ko d'accord, ko an bɛ min kɛ sisan, komi M5 kɛlɛ sen fɛ, laada dɔ sigira. O laada ye jumɛn? O ye jumadonya fɛ ka manifestation kɛ yen, parce que jumadonya fɛ, ni mɔgɔw taara misi la, o lafiyalen n'u seginna, bɔli ka nɔgɔn u ma kosɛbɛ. Et puis manifestation ma fait marcher. Donc an ko ko bon, an b'a lajɛ juma an ka bɔli kɛ, mais an kelen tɛ se ka bɔ, an kelen tɛ se a fa. Sanction min nana, Mali bɛɛ de sanctionné na, anw dɔrɔn tɛ se ka bɔ ka sɔrɔ Mali to. Donc an ma min kɛ, an ka wele bila bɛɛ ma, ani fɛn fɛn deli ka manifestation kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka wele bila bɛɛ ma, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ poste de travail la 16 heures. An na bɛɛ ɲininka i fɛɛrɛ ta la, mais an ye date min choisi, an nana fɔ fɔlɔ, parce que n'a fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw dɔw bolo an bɛ fɛ ka imposer. Donc an na bɛɛ lamɛn, ni bɛɛ y'i ta fɔ o la, an bɛ sɔrɔ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan di. Waati kelen na, o y'a sɔrɔ jɛkulu caman fana tun bɛ yen nɔ, olu fana tun b'u ka réunion nɔ ka yɔrɔ la, mun de kan ka kɛ, an bɛ se k'a kunbɛ cogo di? Donc an bɔra yen, ne ye activiste minnu bɛ yen nɔ, ni m'olu dɔn, n'u ka contact bɛ bolo, n'olu wele. Bɛɛ ni mouvement minnu bɛ yen nɔ, olu ka premier responsable la, ale wele, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ poste de travail la. N ko a waati y'a sɔrɔ mouvement tɔw fana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka réunion kɛ, u bɛ k'a jateminɛ u bɛna min kɛ. Comme d'habitude, ni mouvement baw tun bɛ kɛ, anw de tun tɛ sababu ye ka mɔgɔw wele. Donc le 10 janvier, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ poste de travail la à partir de 16 heures. An kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ poste de travail la, a don donsow nana, diinɛmɔgɔw nana, sokɔnɔmɔgɔw nana, mouvement bɛɛ, fɛn fɛn bɛ n'a wuli ka jɔ bɛ Mali la, an nana. Hali ni mouvement minnu tun bɛ yen nɔ, n'o tun ti bɛn kosɛbɛ, an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ poste de travail. Donc proposition caman kɛra k'a fɔ ko an ka fɛn caman kɛ. O proposition kɔnɔna la, min yɛrɛ tununa, o ye 14 janvier à la manifestation. Et pour le rappel, parce que mɔgɔ caman min ɲinɛ a kɔ 14 janvier bɔli la, pour le rappel, an balima dɔ bɛ yen nɔ, n'o ye Adama Diko ye, ale ka kasola taga bɔra o 10 janvier ɲɔgɔn ye de sen, parce que souvent an ka ɲɔgɔn ye nana yɛlɛnna dɔ, a tora bila réseaux sociaux la, a bɛɛ bɛ fɛ ka taa fɛ réseaux sanfɛ. Fɛn min Adama Diko ye yen nɔ de, a ye micro ta, a ye kuma dɔ fɔ. A kɛlen ka kuma fɔ, fɛn min minnu tun b'an compte la, olu y'a parti tigɛ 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 ka taga bila réseaux sociaux kan k'a fɔ ko Toli kan ka interpellé, nin kan ka interpellé, nin kan ka interpellé, parce que a ye nin fɔ, a ye nin fɔ, a ye nin fɔ. Olu kɛra sababu ye ni Adama Diko interpellé la plus tard, ni a ye waati kɛ kaso la. Donc le 10, an bɔlen yen, an ko ko bon, le 12, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Boskini na tuguni, an ka conférence de presse populaire kɛ cette fois-ci. Le 12, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen fana, an ye conférence populaire et conférence de presse populaire kɛ. Et fɛn min gouvernement fana, entre temps, olu fana ye conseil des ministres exceptionnel kɛ embargo kan, ka gouvernement ka plan de riposte k'a bɔ. O plan de riposte kɔnɔna la, Gouvernement fana ye wele bila ko Malien bɛɛ ka bɔ 14 janvier, ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko CEDEAO ni min kɛ, ko ka tɛ bɛn. Donc a bɛ se ka kɛ gouvernement ka date a b'o kɔnɔ a mɛnna, a bɛ se ka kɛ gouvernement maa minnu donna mɔgɔw la kun kumana. Bon, gouvernement kɔni ye communiqué kɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka bɔ. Ensuite, fɛn min ye plan de riposte ye, gouvernement ye o ta o fana. Donc le 12, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Boussoura fana, a ye réunion kɛ. Et ko wɛrɛ fana kɛlen nɔ min peut-être an kan ka mɔgɔ hakili to o la, o ye jumɛn? Le 12 fana, conférence senfɛ, fɛn min ye honorable Musa Jara, ale fana ka interpellation fana sababu bɔra le 12 conférence la, sabula ale fana ye an ka article dɔ bɛ yen nɔ, o article min ni a bɛ kuma faso janfabagaw kan, ale fana ye da maga o article la. O article in fana, ale kɛlen k'o da maga o la, mɔgɔ fana vidéo kelen fana ta tuguni k'o fana copie kuli caman kɛ ko honorable Musa fana kan ka interpeller, parce que mɔgɔw ma ka fɛn bɛɛ kɛ pour que manifestation lagosi walasa a fana se ka kɛ réussite. A y'a sababu ye fɛn min ko honorable ye, ale fana interpeller la o yɔrɔ kelen na yen nɔ, mais heureusement ale ma date. Donc 12, an ye conférence et après conférence, an ye rendez-vous di normal le 13 pour que ka réglage laban. Le 13 wulafɛla fɛ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ et là on a appris que a nana fɔ an ye, parce que nin bɛɛ lajɛlen senfɛ, comme an ka bolo boli n'an ma an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, il y avait le comment de la docteur Alain Bokoum, ale an kɔrɔkɛ, an b'a fɔ nin waati na kosɛbɛ. Il n'était pas le doyen jama fɛn fɛn bɛ yen nɔ, mais il était le doyen de mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ mouvement ninnu ni fɛn ninnu kɔnɔ quoi. C'est cɛkɔrɔba tun bɛ, mais olu cɛkɔrɔba imprégné tɛ i n'a fɔ ale tɔgɔ. Donc il était notre doyen mouvement ninnu fɛnw kɔnɔna la, parce que ale fana tun ka kɔrɔ ni an caman. Donc an y'a désigné k'a fɔ ko ale ka fɛnw coordonné. Donc ale kɛra, par la suite, ale kɛra point ye ani primature ni ɲɔgɔn cɛ, parce que le 13, a nana fɔ ani k'a fɔ ko manifestation mɔgɔ si tɛna na fɛn bɔ, ko a bɛɛ bɛ na ta en charge, ko donc ninnu fɛnw bɛɛ bɛ ta en charge primature. Donc là j'ai dit ok, c'est déjà un plus. Donc ale tora o ɲɛ ma. Donc le 13 wula fɛ fana, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen et an ye fɛn caman fɔ. Et là le 13, kuma caman fɔra. Min kan ka kɛ modérateur ye, o désigné na, mɔgɔ minnu kan na kuma, o désigné na, mɔgɔw kan ka sigi yɔrɔ min na, o désigné na, ministre minnu ka kan na, olu fana nana fɔ an ye, ministre kan ka sigi yɔrɔ min na, o fana nana fɔ an ye. Et c'est le hasard qui a fait que le 14 janvier, ne ye modération. D'habitude ne deli ka kɛ modérateur ye, mun tɛ ni yɛrɛ de tun bɛ na le 14. D'habitude ne deli ka kɛ modérateur ye, mais le 14, u nana fɔ a ye, comme c'est le Mali, on va pas an bɛ la mɛ a kan, on a fɔ a ko bon, ko comme c'est le 14, ko comme ministre bɛ ka na, ko ka mɔgɔ wɛrɛ wele, o tigi ka ɲini, o tigi ka na modération kɛ. Bon, mɔgɔw tun fɛ ka kuma k'a fɔ non non, d'habitude nin bɛ taa b'a kɛ, n b'a kɛ fɔ. Bon, moi ko non, mɔgɔ si kana kuma, an bɛɛ bɛ a nɛlɛ. Et s'il y a quelqu'un d'autre min bɛ se ka modération kɛ, y a pas de souci, an bɛɛ bɛ taga marcher. De toute la façon, a bɛ taa an bɛɛ lajɛlen ma lafiya, parce que manifestation, ce que les gens ne savent pas, anw mɔgɔ sɛnɛ imaginez i bɛ heure 3, heure 4 kɛ, i joli bɛ sen kan, i kuma tɛ se. Donc y a pas de, donc an wulila min kan, o ye BK, ko BK de bɛna nalen, OFM BK de ta ka na modération kɛ le 14. Et le soir, OMT m'a appelé, Ousmane, OMT, bien simple, il m'a appelé, il m'a dit, mais non, il faut venir là, éviter une modération, où il n'y a pas de ça. Après, il m'a dit aussi, et même moi, là, nous, ça, non, fait une communication, sont bien, même dans la vie de ma, il y a pas. Donc, vers 22h, 23h aussi, un an, son monument, on a échangé un peu. Mais, en temps de maintenant, tout le monde avait en tête que BK de bɛna na modération. Donc, le lendemain, il était prévu que mɔgɔ mɔgɔ bɛ vidéo kɛ, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ et monument de l'indépendance la sɔgɔmada fɛ, pour que ka mɔgɔw galvaniser, tout galvaniser, ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yan. Donc, comme ça, dans ce cadre-là, on est parti vers 10 heures et an taara sɔrɔ et place là déjà, boulevard falen déjà, depuis sɔgɔmada fɛ 10 heures. Donc, on était obligé d'animer, ka yɛlɛ podium kan, ka animation kɛ, ka mɔgɔw tenir, tout et tout et tout, ka olu fɛn ninnu kɛ. Et juma sera et fɛn min imam Umaru Dɛrɛ, ale ye juma seli ni mɔgɔ ye, an y'olu kɛ. Donc nous, on n'a pas pris ka bɔ podium kan tuguni ka segin tuguni, on a forcément resté, an tora podium sanfɛ. Donc fo ka taga fɛn daminɛ waati se. Donc on continue, an kɔni la première partie de après BK bɛ nalen, a bɛ animation kɛ, a bɛ maître de cérémonie kɛ, on va pas. Donc on est resté comme ça à 14 heures déjà, parce que mɔgɔ degelen min na manifestation na, mɔgɔw bɛ to ka nali daminɛ 14 heures, même officiel. Et déjà à 14 heures, boulevard kun fara et ni tɛ ministre yɛrɛ kun tɛ se ka podium sɔrɔ tuguni. Donc ce qui a fait que même artiste caman nana, olu ma se ka podium sɔrɔ. Et ce qui a fait que BK aussi, ale bɔra fulu fɛ, a ma se ka accès sɔrɔ ka na podium na. C'est ce qu'on m'a dit après. BK yɛrɛ tun ka min tun b'a na maître de cérémonie kɛ, ale bɔra fulu kɛra sababu ale ma. Même il y a des ministres pour qu'on yɛrɛ ka se ka yɛlɛ podium sanfɛ, a ka ministre ta devant BK lasigi et podium sanfɛ, c'est ce qui s'est fait. Donc le fait que BK ma se ka sira sɔrɔ ka na, donc Car nous, on est resté. Donc, naturellement, on va continuer comme modération. C'est comme ça que moi, je suis resté à la modération et en modération continue, faut taa a banna. Et nous, à partir de 15 heures déjà, podium commençait à y aller. J'ai compté, il y avait déjà, ne y'a compté ka da mɔgɔ 12 ou bien mɔgɔ 14 ɲɔgɔn. Olu tun kelenna ka sababu kɛ fiɲɛ ti ka fiɲɛ sɔrɔ ka petit tile bɛɛ jama ca, u tɛ se ka taa ɲɛfɛ, u tɛ se ka na kɔfɛ. Et puis mɔgɔw tun commencé ka ɲɔgɔn donc mɔgɔw ɲɔgɔn digili fana kɛra sababu ye fo podium tun bɛ ka bouger bouger ka bɔ a nɔ la dɔɔni quoi. Ah, c'est là où moi j'ai eu peur. Ne sais parce que ne kuma deli ani ɲɔgɔn jama in na. Donc ne siranna et n gɛrɛla OMT la. OMT ne bɛna sa comme il est prévu, premier ministre, j'ai amené yanni a y'a to 16 heures, premier ministre ka na 16 heures ou bien 17 heures, parce que ne bɛ nin jama in na cogo min na, ne bɛ fɛn kana na o san ti premier ministre wele a ka na to a tilen kuma an ka nin fɛn bila. Yeah. Donc premier ministre fana bɔra, docteur Choguel Kokalla Maïga, ale fana bɔra, a bɛna na sira la pour que ale fana ka se ka accès sɔrɔ ka na podium na. Non, o fana kɛra baara tun. Donc se k'a fɛ yen fo a y'a été la heure min na a ma se ka accès sɔrɔ podium na waati la, mɔgɔw ka yɛlɛ, mɔgɔw k'u ka kumaw kɛ e a bannen man taga so. Donc a organisation na, bɛɛ ye fɛn dɔ la laɲini i ka niveau la. Ne mun fɔ n ko n sen n'i ye fɛn minnu non participer, n b'olu de fɔ pour pouvoir maintenir le comment dire la ka 14 janvier ta nafolo ta. Mais il y a eu d'autres problème misɛnnin caman caman kɛra, n tɛna na segin problème minnu kan nin kɛnɛ in kan. Maintenant, comme ça, 14 janvier bannen, i hakili la o kulisi o labɛnni aw ye caman faamu la kana se la se a bɛ. Mais 14 janvier a retombé kɛra jumɛn, a nafa kɛra jumɛn? 14 janvier kɛra sababu ye mɔgɔ 4 miliyɔn ni kɔ o bɔra e dugu ka dɔgɔ Mali la a don, dugu min na ko mɔgɔw ma bɔ ka manifestation kɛ. E o manifestation, ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn, terikɛ caman bɛ yen n'u ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na, c'était la première fois u ka bɔ k'a fɔ ko manifestation kɛ u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ. Olu yɛrɛ ka sarati ni fɛn ninnu a ma deli ka k'u ɲɛna, u ma deli ka dɔw bɛ na hali ma deli ka bɔ mɛn, mais u bɔra nin don ka bɔ ka manifester Mali fan bɛɛ lajɛlen. E a nafa kɛra jumɛn? A kɛra sababu ye CEDEAO y'a dɔn k'a fɔ ko aa n'a fɔ embargo de sigi Mali kan walasa u ka tugu ne kɔ, parce que ni embargo daw kan, jamanadenw bɛna sɛgɛli min kɛ, u sɔn mun ka ɲɛsin jamanadenw ma. Donc CEDEAO nana ye, a nin embargo in filɛ nin ye, embargo dɔ fɔlɔ nin ye jamanadenw yɛrɛ ka jaabi k'a fɔ ko t'u ka ɲɛmɔgɔw bila. Donc an fana ka fɛɛrɛ jumɛn se k'a fɛ an ye kalo 6 kɛ nin fɛn fɛn sera ka embargo teni. Mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ yen n'a tun b'o kɔnɔ ko fanga min b'an kunna, sɔrɔdasi minnu tun bɛ yen, plutôt sɔrɔdasi minnu bɛ yen sisan nɔ, fɛn min tun bɛ fɔ o ma ko pouvoir illégitime, ko jama t'o fɛ. E nin bɔli kɛra sababu ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko jama b'o fɛ. A bɔli kɛra sababu ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la fana ko Mali pɛrɛnnen don ka degun bɛɛ ko a ka sago sɔrɔli kama. A ye mɔgɔw lasegin kɔ, a ye mɔgɔw siran an ye, a ye mɔgɔw da an na, a ye mɔgɔw et jusqu'à présent n bɛ se k'a fɔ an bɛ 14 janvier an bɛ ale nɔgɔ kɔnɔ kɛra a nafa. A nafa fana kɛra jumɛn ye tuguni? O ye le fait que ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sans distinction, parce que 14 janvier la bɛɛ de bɔra, bɛɛ mobilisation, diinɛmɔgɔw, laadalamɔgɔw, politique mɔgɔw, société civile, fa yɛrɛ bɛɛ mobilisation kɛ le 14 janvier. Donc 14 janvier fana kɛra sababu ye k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko don o don n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se wa, don o don n'an farala ɲɔgɔn kan e c'est à dire an mago di fɛn fɛn na an b'a sɔrɔ wa, n'an farala ɲɔgɔn kan fana mɔgɔ 14 janvier bɛ don tariku la ka sababu kɛ mɔgɔ sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan a don, même mɔgɔ minnu ti kun o k'a retombé. A kɛra sababu ye fana ka bɛɛ galvaniser jamana maralaw, a kɛra sababu ye ka juru don olu la. Olu fana y'a ye k'a fɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour le 14 janvier mɔgɔ ye bɔli min kɛ, a kana kɛ fɛn lankolon, a kana lagosi, mɔgɔ ka bɔli kana na kɛ fi mɔgɔ kana na. Donc nafaba kɛra 14 janvier la, an filɛ nin ye an b'a alors. Mais 14 janvier et munna 14 janvier tɛmɛnen a y'a sɔrɔ jamana tun bɛ ka mesure dɔw ta, mais munna 14 janvier a anniversaire bɛɛ a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ 14 janvier yɛrɛ tɔ? O de ne siran yɔrɔ, ne jɔrɔ yɔrɔ ye, ne hami yɔrɔ ye, parce que bi 14 janvier Tunisiens ka Tunisie, n'aw hakili b'a la Maghreb kɔnɔna la, u ye printemps arabe min fɔ, Tunisiens bɔra bi k'u ka printemps arabe u ka révolution ka anniversaire kɛ, jamaba o faralen kun. Égypte fana n'olu ta kɛra.